Bi ye juma ye, Ala k'an ka jumaw caya, Ala k'an ka jurumuw kafari, Ala ka hinɛ an ka banbagatɔw la. O la, an bɛ taa jɛ kiti na yomal kiyama. Ala k'an bɛɛ ɲa k'an ta d'u ma kɔnɔ. Ala k'an ka jamana kanda. Ne bala lamɛnbagaw, yanni ka don n ka bi jɛmukan na, mon cousin direct, n cousin direct, n'o ye Sulemani Dante, a bɛ bɔ Wɔlɔfɔbugu, bɛɛ b'a wele ko Papu Dante. Papu fatura kunu, bi y'a kɛ janaja ye. Donc a bɛ n dɛmɛ ka dugawu kɛ n cousin direct ye, n'o ye Papu Dante et de Wɔlɔfɔbugu, Sulemani Dante. A fatura kunu ka to denmisɛnninya la, mais et a tun bɛ bana bolo, bana sera la. Vraiment, an bɛ Ala deli. Et Papu fɔra, a den minnu b'a kɔ, Ala ka u ta fanga di an ma. A fɔra si min kɔ, Ala ka si di a kɔ ma. A muso n'a denw, Ala kana dɛsɛ u tali la. Yarabi Ala, Ala k'an bɛɛ ɲa k'an ta d'u ma kɔnɔ. Diɲɛ bɛ nin cogo de la, bɛɛ bɛ taga kelen kelen. Donc an b'a jigiya k'an to diɲɛ in kɔnɔ, an ka ɲumanw kɛ. O la, don min na n'an fɛnɛ ti yan, mɔgɔw bɛ se ka an tanto tanto ko ɲuman na. Yarabi Ala, Ala ka Papu dayɔrɔ sumaya, Ala ka sara kɛ arijɛnɛ faridusu ye ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ye. Ne bala lamɛnbagaw, an bɔlen o fɔli la, n bɛna foli lase Segu ma. N bɛna Segu bɛɛ fo, les sages de Segu, parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ko mɔgɔ sewale ma k'a ka tasuma faga, k'a daji, n'a daji m'a faga, a ɲinji b'a faga. I b'a dɔn, Kidali minɛlen, an kɔntana tellement, an sewara tellement. Masa min ye Ala ye, an ɲinɛna. Segukaw ye duwawuba min kɛ walasa ni kɛlɛ in ka ban pewu pewu pewu, cɛbala, an ɲinɛna, an ɲinɛna. Mais ɲina min don, ɲina sewa ɲina de don. Donc an b'a fɔ Segukaw ɲɛna k'u ni ce, u ni ce u yɛrɛ ye. Les sages de Segu, a ka foli bɛ surukati kɔnɔna la yan. Segukaw folen kɔlen bɔ, an bɛ a sarafa sarafa. Ala na kira, a sarafa sarafa belebeleba dalen bɛ ɲɔrɔ. Ale ma nɔgɔn dɛ. La ilaha illallah, waliju, Ala, waliju, waliju, waliju kulukutu. An bɛ zaviya bɛɛ fo, a sarafa sarafa n'a ka mɔgɔw. Masa min ye Ala ye, a sarafa sarafa ko Maliyɛnw, ko ni Ala ta bɔlen a la, k'a k'a lamɛn, a k'a bila u kunkolo la ko ale ko Mali bɛ diya, Mali bɛ kɛ nafolotigi dugu ye yanni saya ka s'ale ma, k'ale yɛrɛ bɛ Mali yɛrɛ, k'ale b'a dun, k'a bɛ kɛ. A ko Asimi ma ko taga, ko n b'i kɔ, ko fo ni e yɛrɛ y'a bila, ko k'ale kɔni tɛ, ko fɛn bɛɛ fo janfa. Nin y'a ka kuma de ye. Donc an bɛ a sarafa sarafa fo. Zaviya mɔgɔw bɛ lamɛn kosɛbɛ. N bɛ zaviya bɛɛ fo nin yɔrɔ in na. N bɛ Seru Masina fo, ka tila k'a kɔrɔkɛ fo, Madu Seru, Seru Masina kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen, ale ye Zayora, a sigilen bɛ, ale ye mɔgɔba ye, a yɛrɛ taara Mali la kɔsɛ in na. Ale fana bɛ fo nin yɔrɔ in na. Ale tɔgɔ ko Mama ma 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 ko Mama Mama Nuhu. Cɛ, nin tɔgɔ gɛlɛmanba ye sa, Mama Nuhu. An bɛ Mama Nuhu fo. Ale ye cɛkɔrɔba de ye, Zayiva Zaviya kalanbagaba de don. Il est de 82 ans. A bɛ surukati lamɛn parti ye, ko ni surukati kɛra la, ko Mama Nuhu b'a fɔ ko k'aw ma kun cɛ, k'aw ma kun, ko Dante bɛ kuma la. Mama Nuhu, i ka foli bi yan. Kanu mana fɛn min fɔ, aw ma jufa. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. N bɛ tila ka aw Jabate fo, gorobinɛba. Ala na kira, aw Jabate, ne kelen balimamuso. Ala na kira, cɛ, an b'a ka morceau kura in lamɛn yan. An bɛ tila ka bi ta kuncɛ ni ale ka musique ye, ka boli denba fo, ka tila ka Jalo fo, Abubakar Jalo fo Canada, ne kelen dɔgɔnin, ka tila ka aw Tabure fo, gorobinɛba in. Aw Tabure ka foli bi yan, ka Fatu Dugure fo, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka surukati dɛmɛ dɔgɔnin bange la, ka Serifumuso sanuman fo, n'o ye Serifumuso ye, Ayidara fo New York, a ka foli bi yan. Ne b'a lamɛn, an ka don ka datugu to a kɔnɔ. A fɔra aw ɲɛna ko an ka jamana sanumanba in, ko manden bɛ lobo laban, ko fiɲɛ kɔnɔ ji manden tɛ bɔ. Ne bala lamɛnbagaw, ne y'a fɔ aw ɲɛna surukati kɔnɔ yan, Ala de ne seere ye. Ne ko aw ma n ko ni n ko ni Kidali ko, n ko ni bɔ kɛra kalama don min na, n ko dɔ b'a bolo d'a kun k'a yɛrɛ faga. Ne y'o fɔ aw ɲɛna yan. Ne ka aw ma n ko Kidali opération, n ko c'est automatiquement dirigé à Bamako. Ne ye nin fɔ aw ɲɛna. Ne ko aw ma n ko Kidali ko in bɛ ban yɔrɔ min na, Mali commerçant bɛ taa kaso la, c'est à dire kaso kura de bɛ jɔ quoi, kaso kura de bɛna jɔ quoi, kaso kura kura de bɛ jɔ. Ne ko aw ma n ko aw bɛ ka mɔgɔ baden tɔgɔ fɔ, n k'a bɛɛ ye terroriste. Ne ye nin bɛɛ fɔ aw ɲɛna. I b'a dɔn, ne ka so bɛ tuma dɔ la, i b'a fɔ ko so kɔrɔ quoi, c'est à dire tuma dɔ la, ni kow kɛra, ne bɛ bɔ ka so kɔrɔ de kɛ quoi, c'est à dire je ne fais que faire des rappels. E n ka cɛ, diɲɛlatigɛ ye ko kelen de ye o. E ya e tɔ, anglais ko there is no such as a nothingness. A b'o kɔrɔ dɔn wa? C'est à dire ko rien ne se passe dans le vide. Ne anglais ka slogan de ko there is no such as a nothingness. Ne anglais kan de, c'est à dire ko rien ne se passe dans le vide. A b'aw hakili to nin kuma in na dɛ. Nin ye mɔgɔ hakilima ka jateminɛ de ye. Donc de ce fait, si rien ne se passe dans le vide, si tout le monde est d'accord avec ça, donc où Qui remplit le vide? C'est ça, quand on analyse, on doit analyser au zéro dénominateur. Ou bien au tɛ tiɲɛ ya? Ko foyi tɛ, ko foyi tɛ kɛ, foyi tɛ bɔ fu la. C'est-à-dire foyi tɛ bɔ fu la. Rien ne se passe dans le vide. Fu, foyi tɛ k'ale la. Donc ni fɛn tɛ bɔ fu la, mɔgɔ hakilina bɛ yɛrɛ ɲininka, fu min bɛ yen n'a fara, a bɛ ka lafa cogo jumɛn? Donc logiquement, un homme intelligent va se poser la question, ok, guerre bɛ Kidal, jɔn de bɛ dumuni d'u ma? La guerre, c'est logistique, logistique. 50% de la guerre, c'est logistique. En anglais, nous, on appelle la logistique. 30% de la guerre, oui, marifa ci. 20% de la guerre, ça c'est la communication. Que ça soit moral, que ça soit physique, que ça soit spirituel, voilà comment la guerre fonctionne. Donc, guerre 50% est logistique de. Sɔrɔdasiw bɛ mun de dun? U bɛ balo cogo jumɛn? U bɛ ji jumɛn de min? U ka téléphone bɛ d'u ma cogo jumɛn? U ka matériel bɛ d'u ma cogo jumɛn? Marifaw bɛ d'u ma cogo jumɛn? U bɛ dogo yɔrɔ jumɛn na? Fɛn bɛ kɛ k'u protéger, o bɛ kɛ cogo jumɛn? Ni de ye guerre ye. Donc ni 50% n'an taara k'an bɛ t'o ɲɛɲini, i bɛna ye k'a fɔ pour que sɔrɔdasiw ka balo Mali, pour que terroristes ka balo kuluju jukɔrɔ, Mali commerçant dɔw de bɛ taa dumuni d'u ma, diyagoya de y'o ye. O tɛ i mago tɛ ka taga turabu da o. I mago tɛ turabu da la. Mali commerçant dɔw de bɛ taga dumuni d'u ma kuluwo kɔnɔna la. Mali commerçant dɔw de bɛ taga moto d'u ma kuluwo kɔnɔna la. Mali commerçant dɔw de bɛ taga malo d'u ma kuluwo kɔnɔna la. Mali commerçant dɔw de bɛ don ni marifa ye k'a d'u ma. Mali commerçant dɔw de bɛ don ni marifa kisɛ ye k'a d'u ma. Mali dɔw de bɛ misi d'u ma, u bɛ dumuni min kɛ kuluwo in kɔnɔna la. N y'a fɔ aw ɲɛna n ko Ala, il est occupé. Masa min tɔgɔ ko Ala, a tɔgɔ ko Ya Jabbar, a tɔgɔ ko Ya Waidu, a tɔgɔ ko Ya Dudu, a tɔgɔ ko Ya Fata, a tɔgɔ ko Ya Dar, a tɔgɔ ko Ya Malik al Muluku, Ya Malik al Kudusu. Il est occupé. Allah, il est occupé. Ala ye fɛn dɔ di hadamaden ma, a bɛ f'o ma ko ikma. A ye ikma de di hadamaden ma, ka tila ka fɛn wɛrɛ di hadamaden ma, a bɛ f'o ma ko al iman, limaniya, ka tila ka fɛn wɛrɛ di hadamaden ma, a bɛ f'o ma ko nur, o yelen k'an ka ɲɛ wa an ka yeli kɛ. Ala tilala. Dieu, il est parfait. Donc an b'a yɛrɛ kɛ, an b'a yɛrɛ lawuli ka bɔ sunɔgɔ la, ou an b'a yɛrɛ kɛ nalomaden? C'est à nous de décider. C'est à nous de décider. An b'a yɛrɛ lawuli ka bɔ sunɔgɔ la, on prend les choses à leur valeur, ou an b'a yɛrɛ kɛ nalomaden? Donc n'a yɛrɛ kɛ nalomaden, an tɛ bɛ cu an kɔnɔ. Donc ne t'o gɛrɛ na. Moi j'aime, je suis un homme pragmatique. Mali kɔnɔ, o ni CEDEAO jama, o ni nin tu jamaba ninnu, ninnu bɛɛ ye kafiri. Plus de 50 pays, a bɛɛ bɛ ka Mali, a bɛɛ bɛ nin logistique la. Jamana 50, a bɛɛ bɛ nin logistique la pour que Mali kɛlɛ, parce que Kidali sanu tɛ bɔ dɛ, sanu bɛ furan de. Donc de ce fait, ne bala lamɛnbagaw, mun de kɛra? Mun de kɛra? An bɔra kalama k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna la, mɔgɔ dama min da bɛ nin terroriste kɛlɛ na Mali kɔnɔna la, Bamakɔ kɔnɔna la, hali kuntigi t'a ban. Mɔgɔ dama min da bɛ nin terroriste ko kɛlɛ in na, Alassane Ouattara n'a nɔfɛmɔgɔw, hali kuntigi t'a ban. Mɔgɔ dama min bɛ da bɛ nin terroriste kɛlɛ in na, n'i nana ONU yɛrɛ lajɛ, l'ONU même supportait et supporte toujours la guerre qui est au Mali. Il y a plus de 11 ans, bientôt 13 ans, u bɛɛ b'a ko la. Donc i bɛna lajɛ k'a fɔ ko mɔgɔ jugu tɛ maa la, bana de ye jugu ye. Ni jugu bɔra, ni bana banna, sa joona de ye jugu ye. N'o banna, mɔgɔ kɛrɛfɛmɔgɔ de ye jugu ye. Eh, ndesan, wɔlɔfɔ ko ten ko ndesan. Eh, ndesan. Eh, farafin, farafin. Eh, farafin ni farafin sɔnna tiɲɛni ma man ɲi. La ilaha illallah. Ah, farafin. Ah, farafin ɲɛ kunna. La ilaha illallah. Farafin ɲɛ ka kunna. Ala kana an fara jɔn ɲɛkunnaw kan. A fɔ ko amina. Ala kana kɛ jɔn ɲɛkunna ye. Ala kana an kɛ ɲɛkunna ye. Eh, an ka ɲɛbɔ mɔgɔ ta fɛ, mais Ala kana an keleya mɔgɔ ta la. An ka ɲɛbɔ mɔgɔ ta fɛ, mais Ala kana to an ka deli kɛ ko mun bɛ karisa bolo ka bɔ bolo ka di ne ma. Eh, astafurula. Eh, ɲɛngo diya ma ye. Eh, ɲɛngo bamaden wolo. Ii, ɲɛngo. I b'a dɔn ko ɲɛngoya yɛrɛ ye fugariya taamasere fɔlɔ de ye. C'est à dire ɲɛngo ye fugari de ye. Ɲɛngo ye fugari kulukutu de ye. Ɲɛngo de ye hadamaden ye. A ɲɛ bɛ karisa la baara la. A ɲɛ bɛ Kolosa nana baara la. A ɲɛ bɛ Isa Kone la baara la. O de kɛ ka wuli ka Isa Kone la dege. N'a ye Isa Kone la dege, hali n'a ma kɛ Isa ɲɔgɔnna ye, a bɛ tura Isa la. Mais ɲɛngo t'o kɛ dɛ. Ɲɛngo bɛ mun de kɛ? Fɛn bɛ Musa Isa Musa Kone Isa Kone bolo ko fa k'o minɛ Isa Kone la. Eh, mais ɲɛngo, ah ɲɛngo, ɲɛngoya ye bana ye. Wa ɲɛngoya ye fɛn de ye. Tellement que ɲɛngoya ye bana jugu ye. Hali mun bɛ ɲɛngo bolo, o bɛ tila la. Hasidi. Donc Mali kɔnɔ, anw ka jamana problème ba dɔ ye hasidiya de ye. O bɛ komi Mali politiciens ni ala Assimi Goïta. An bɛ kuma la ɛri min na, hali jinɛ juguw bɛ ka duwawu kɛ Assimi Goïta, jinɛ jugu. An bɛ kuma la ɛri min na, hali diɲɛ kɔnɔw bɛ ka duwawu kɛ Assimi Goïta. An bɛ kuma la ɛri min na, hali jinɛ diɲɛ jɛgɛw tɛmɛnw bɛ ji la, u bɛ ka duwawu kɛ Assimi Goïta, u bɛ ka ko Assimi ami. An bɛ kuma la ɛri min na, mɔgɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ kalama diɲɛ kɔnɔ, bɛɛ bɛ ka duwawu kɛ Assimi Goïta ye. Masa min Ala ye, Mali politicien dɔw bɛ yen halisa, olu ma se k'a réaliser ko Assimi ye olu dan ka tila k'u faw dan. U tɛ ka se ka Dumara lajɛ ka se k'a fɔ ko vraiment, ko karisa a ye mun kɛ nin ye. Vraiment, mɔgɔ ma na fɔlɔ Mali kɔnɔ mun delila ka ɲɔgɔnna kɛ, mɔgɔ ma na Afiriki yɛrɛ mun delila ka ɲɔgɔnna kɛ. E a y'a lajɛ kɛ, mɔgɔ kelen, seul contre tous, Assimi de y'i kɛ ONU kan ka bɔ k'a bin k'a datugu cɔ kɔnɔ. A kɛra bɛɛ ɲɛna. A y'i kɛ ONU de kan ka ONU bɔ k'a bin k'a datugu cɔ kɔnɔ. An bɛɛ sigilen ɲɛna. Kɛlɛ min ni tubabuw bolo k'a tɛ ban, ka taa mɔgɔw kelen ka kuluwo kɔnɔna fandenw nbɛnbɛrɛnbɛnw ni ka n ka cɛ ka gɛrɛ k'u la, k'u datugulan kari u kɔnɔ un coup sec, ka kulu k'u kaburu ye. I ye faamu? Donc ne bala lamɛnbagaw, Assimi bɛ yɔrɔ min na bi, a jugu bɛɛ bɛ ka malo, parce que a sarafa sarafa ni wali Mali waliju ni sayiba minnu su kira minnu bangera Mali kɔnɔna la, e Ala na kira, olu ko k'an k'an da ka sunɔgɔ ko jamana in k'a bɛ diɲɛ mara. Wallahi billahi lezi, ne ye nin fɔ aw ɲɛna, n ko diɲɛ bɛɛ bɛ tila ka na laban Mali ma. Ne ye nin kuma in fɔ aw ɲɛna, mais n tɛ don détail ba la, mais n b'a fɔ, n tɛ segin k'a fɔ, n bɛ k'a fɔ aw ɲɛna. Ne bɔra lamɛnbagaw, fɛn bɛ Mali ko in na, ni bɔ kɛra kalama don min na, dɔ datugulan bɛ to a kɔnɔ. Ala k'a si ma dɔrɔn, a ka k'an ɲɛna. Ala k'a an bɛ Ala deli si de la quoi. Fɛn bɛ Mali ko in na, adamadenw tɛ fɛn fɛn dɔn, a bɛɛ bɛ Mali ko in na. N ka cɛ, ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko Mali ye ji de ye, Mali ye ji de ye. Mali tɔgɔ Mali in tɛ kuma gansan ye dɛ. A bɛ ka Mali, a bɛ kulo bɛ Mali de la, danga dantanfɛn in. Mali in bɛ fɛn min na dɛ, Mali yɛrɛ bɛ bɔ fɛn min na, o ye ji de ye. Mali yɛrɛ ye ji de ye. Mali ma nɔgɔn dɛ. Ee, aw b'a faamuya. Ee, kow bɛ koyi. La ilaha illallah, sayyidina Muhammad nabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Aw b'a la kɔlɔsi, mɔgɔ mɔgɔ y'i to Mali la, ji bɛ wuli ka dugu la. Aw b'a la kɔlɔsi. Ayo, il faut remarquer, il faut ouvrir vos yeux. Tubabu ko, Américain ko, you have to pay attention, you have to pay attention. Mɔgɔ mɔgɔ y'i ku da Mali ku la, mun de bɛ k'a ka jamana la? A y'aw sigi a k'aw miiri. N bɛna kuma kelen pe de fɔ aw ye. A ka dɔn k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ye ji de ye. N'a fɔra ɲɛna tugun ko Mali, a ka dɔn ko ji, fiɲɛ tɛ dɛ, ji. Mɔgɔ mɔgɔ ye Mali janfa, mɔgɔ mɔgɔ ye se ka bɛ ko kɛ Mali la, dugu o dugu y'a se k'i bɛ Mali tɔɔrɔ, mun de bɛ kɛ yen? Fiɲɛ kolon bɛ ci yen, ji bɛ jigin yen. Mali ye ji de ye. Bon, o ye Mali ka dɔnniya fitinin de ye. Bon, fanga dun tɛ foyi la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ fiɲɛ ni ji kan. Donc jamana in tɛ jamana gansan ye, mais an bɛ segin an danbe ma. N'an seginna an danbe ma, nin bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. Mais an ka taga, an bɛ taga, an bɛ se. Ne bɔra lamɛnbagaw, masa min ye Ala ye, juguw de bɛ ka malo. An bɛ kuma la ɛri min na, faden juguw bɛ ka malo. CEDEAO mɔgɔw de ye téléphone ci Assimi Goïta ma ko eh Assimi, eh Assimi, an se ka nin fɔ, eh an se ka nin fɔ kɛnɛma. Vraiment, i bɛ yafa n ma, i bɛ yafa n ma, jeune frère. Forgive us, young man. Forgive us, young brother. Forgive us, nephew. Forgive us, our son. Eh, aw jɔ ka kafe dɔ min, aw jɔ ka kafe dɔ min. Bisimilah rahman rahim, alhamdulillah. N ka cɛ, CEDEAO patron baw de ye Assimi wele ko kiriri. Assimi ko allo. U ko Assimi, yafa ma Ala na kira kama, fi sabilillah, an y'i kɛlɛ, yafa ma. E Assimi, e nana Afiriki de bɔ bolo la. E Assimi, e nana anw bɛɛ bɔ bolo la. E Assimi, Ala k'i simaya. Mais Assimi, an y'a mɛn k'i ye téléphone minɛ ko vocaux bɔra, vocaux bɔra, eh vocaux bɔra, ko Assimi, an sutura, an sutura. Ne bala lamɛnbagaw, Jalo Abubakar, vocaux min bɔra, Alassane Dramane Ouattara, an y'a fɔ aw ye a mɛnna que Alassane Ouattara, c'est un terroriste et Charles Daniel, c'est un menteur. An ye nin kuma fɔ aw ɲɛna, an bɛ ka nin fɔ aw ɲɛna il y a 3 ans. Ne ko aw ma, la femme de Alassane Ouattara, elle est drogue dealer. Dominique Ouattara, c'est une vendeuse de drogue. Alassane Dramane Ouattara, j'ai dit au monde que c'est un bandit. Moi, je vous ai dit que je connais le milieu de Alassane Ouattara comme ma main. Il n'y a rien au monde que Alassane ne va pas faire à cause de l'argent. Il faut écrire ça. Foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ. Alassane tɛ mun kɛ nafolo nɔfɛ. Alassane a vendu son âme à cause de cette dunya. Donc de ce fait, donc vocaux min sɔrɔla nin ye, Alassane ka communication b'a la. Vocaux min sɔrɔla nin ye, n ka cɛ, Mali commerçant baw, aw b'a fɔ minnu ma ko commerçant baw, e Ala na kira ko ko a ko e Ala na kira ko Assimi Goïta ye Mali k'a ye Bamakɔ datugu, ko entrée de bɛ yen, ko sortie tɛ yen tuguni. Eh jinɛ ni mɔgɔw, il faut faire attention, sortie tɛ yen dɛ. Eh non, a ma nɔgɔn. Wakanda, Wakanda forever. Wakanda forever. Nobody coming out. You can only come in. An bɛ kuma la ere min na, à partir d'hier, ko Assimi ko ko y a pas de sortie, Zoumana Kanté, Tonton Kara, ko ko y a plus de sortie, Zoumana Sangaré, Tara Doumbia, ko y a plus de sortie, ko y a que de l'entrée. Clé Mali da sɔgɔra ka clé fili. Parce que c'est-à-dire breaking news min bɛ yen, c'est de la merde, c'est pertinent. C'est pertinent. A bɛna ye mɔgɔw tɛna minɛ dɛ, mɔgɔw bɛna cɛ de. U tɛ minɛ, u bɛna cɛ de. I b'o ko n'i taara ni pelu ye, n ka cɛ, lɔgɔ, n'i bɛna tasuma cɛ ni pelu ye, lɔgɔ kelen ka jeni ka ban, tasuma mɛlɛlen ba, a bɛna, c'est à dire Mali terroristes bɛna cɛ de. Wa mɔgɔw fa de terroristes ye dɛ. C'est les pères des gens qui sont les terroristes. Ne bala lamɛnbagaw, vocaux sɔrɔla ka avant-goût dɔrɔn da aw ma. Vocaux min sɔrɔla, an bɛ bɔ kuma, an bɛ bɔ mun kalama? Ne bala lamɛnbagaw, masa min ye Ala ye, on a écouté téléphone, télé, écoute téléphonique, l'entretien téléphonique. Il y a des mois de cela, entre le gouverneur de la région administrative de Kidal. Oui, le gouverneur de la région administrative de Kidal. Ah, c'est l'administration cordon. Quand on vous parle de l'administration en termes professionnels, l'administration kɔrɔ, mɔgɔ min bɛ Kidal papier ko bɛɛ ɲɛnabɔ, mɔgɔ min bɛ Kidal mɔgɔw sara wari, mɔgɔw ka gouvernement ka papier, et c'est-à-dire tout ce qui est communication administratrielle, c'est-à-dire Kidal yɛrɛ se ka fonctionner mɔgɔ min kɔ, o de o administration kɔrɔ o de. Par exemple, sisan dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la, n'an ko sisan ko administration, administration de ye leadership tiya ye, administration de bɛ ko bɛɛ la sabati dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ, fɛn bɛɛ bɛ tɛmɛ olu de fɛ, olu de bɛ décision ta. C'est-à-dire chaque fois qu'on vous parle de l'administration, c'est d'administrer l'organisation. C'est-à-dire Kidal yɛrɛ tɛ se ka taa maa min kɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ ni militaires bɔra la quoi, mais a bɛɛ bɛ tɛmɛ a fɛ. C'est-à-dire la personne qui a l'accès à toute communication. Ja o de ye terroriste ye Mali kɔnɔ. N tigi Ala, ɲɛngoya ma fɔ n ko ɲɛngo bamaden wolo, ɲɛngoya ma ɲi dɛ. Hasidi. La hawla wala kawta illa billahi lazi lakim. Donc, le gouverneur de la région administrative de Kidal, représentant de l'État, eh, la ilaha illallah, kutubu. C'est-à-dire, mami yɛrɛ bɛ komi Assimi Goïta Kidal kɔnɔ, o de ye terroriste ye. C'est-à-dire, c'est lui qui représente l'État malien à Kidal. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko Mali jɔbaliya ye molobaliya ye. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko Maliyɛn ka ɲɛngoya dabila. Ne tɛ nin fɔ aw ɲɛna. Ne m'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna n ka accident dabila. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko ne m'aw tilen, n ko Ala il est occupé. Mɔgɔ tɛ se ka Ala bluff. Ala tɛ se ka bluff dɛ. Ne ko Maliyɛnw ma n ko Assimi Goïta ye dakantigi de ye. J'ai été très clair. Ne de y'a wele n ko Simbo. Maninkakan de ye Simbo ye. Simbo, mais tɔgɔ dɔ bɛ Simbo in kan. Mɔgɔw m'a faamuya. Mɔgɔw bɛ k'a wele tɔgɔ minnu na, o tɛ Assimi tɔgɔ ye sa. A tɔgɔ de ko dakantigi sa. Ay fara surnom d'a ma cɛ la sa, ce n'est pas un nom de surnom. A kana ni Ala ye mɔgɔba d'aw ma quoi, a ye mɔgɔbaw mɔgɔba minɛ quoi. A ye mɔgɔbaw mɔgɔba minɛ. C'est un homme de destin. C'est un homme de destin. Ni Assimi tɔgɔ fɔ, i bɛ dakantigi de d'a kan. Il mérite. Il mérite ce nom. Parce que mɔgɔ, i bɛ se ka na ka koba kɛ, mais i ma da kama. Mais ni mɔgɔ dana fɛn min kama, ni mɔgɔ bilala o kɔ dɔrɔn, i datugulan bɛ gɔlɔn. Le monsieur, il est là pour libérer le Mali. C'est Dieu qui l'a envoyé au Mali. C'est un destin. C'est le destin. Donc, ni mɔgɔ mɔgɔ y'i bila kɔ, i datugulan bɛ tu kɔnɔ. Ne y'a fɔ aw ɲɛna, n ko ne tɛ fɛ ka kuma ka wasa. Ne bɛ Assimi dɔn ka tɛmɛ Assimi yɛrɛ kan. Assimi ka tariku, ne bɛ wele téléphone na de k'a bɛɛ fɔ ɲɛna. Aw b'a faamuya o, aw b'a faamuya, aw b'a faamuya o. Cɛ dɔgɔ ka cɛ, Maliyɛnw, Mali ko in ka bon, walahi bilalezi. Mais kuma bɛɛ n'a fɔ don don quoi, Ala k'an si maya. Mali ko in ka dun kojugu. Mali ko in ka dun. dun. Wa a bɛna naloma bɛɛ dun. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, suma talayi min kali Ala la bi juma de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ bolo k'i bɛ ko dɔn Mali ko la, hali i t'a fitinin dɔn, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Ne bala lamɛnbagaw, walahi bilahi suma talahi bi juma de, ne ye silamɛ de ye. An ka jamana ye sayibaw ka dugu de ye. Il faut écrire ça. N farikasi wulilen filɛ nin ye. Wallahi billahi lezi. La terre du Mali dépasse les Waljou. Le Mali, c'est-à-dire Waljou, kuma de bɛ fɔ aw ye. Ça, c'est quand les gens essaient d'être modestes. Ça, c'est le mot, ça, c'est d'être modeste. Ni mɔgɔw kama ko Waljou dalen bɛ dugu ma, o ye modestie de ye. Mais maintenant, moi, je vais aller plus profond. Mali ye sayibaw ka dugu de ye. I ye faamuya? Voilà, donc il faut faire très attention. Il faut faire très attention avec cette terre et cette terre sacrée. Commencez à moi-même, ma personne. Il faut faire très attention à cette terre sacrée. Mɔgɔ mɔgɔ y'i kulonkɛ jamana in na, i t'a ɲɔgɔn kɛ. Wa ni n ko Mali ye sɛbɛn ka dugu ye, c'est-à-dire aw m'a faamuya quoi. C'est-à dire Mali kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ tubabuw nalen Mali minɛ. C'est-à-dire u ye mɔgɔ dɔw minɛ ka taga n'olu ye. Ça, c'est des hommes qui existent jusqu'à aujourd'hui a bɛ tubabuw bolo. Mɔgɔ dɔw bɛ tubabuw bolo. C'est-à-dire tant que olu bɛ tubabuw ka jamana kan, hɛrɛ dɔrɔn de bɛ jigin tubabuw ka jamana kan. Olu ye maliyɛnw de ye, u bɛ tubabuw bolo. Tubabuw bɛ nin bɛɛ dɔn Mali ko la. Mali ko tɛ ku fitinin ye. Wa aw bɛ ka ɲinɛ mun kɔ, o mɔgɔ camanba de bɛ nalen Mali la tuguni. Parce que l'heure est venue, ils vont retourner. Bon, oh, c'est-à-dire, oh, ala ka mɔgɔba dɔw bɛ Mali bolo, dès que olu sen bɛ sun jamana kɔnɔ, aw ɲɛ bɛ hɛrɛ min na tubabuw ka jamana kɔnɔ, o hɛrɛ kelen de bɛna suru an ka jamana kɔnɔ. A y'a sɛbɛn, ne y'a fɔ, wallahi billahi. Donc, c'est trop spirituel, l'affaire de notre pays. Donc, quand tu es petit, tu crois que e fa e ba ka kɔɲɔminɛn de don, i ba ka kɔɲɔminɛn tɛ. N'i ka dɔgɔ a bɛ kɔnɔ k'i fa ka jardin de don, i fa ka jardin tɛ. I fa ka jardin tɛ. Tubabu y'a essayé k'o de o de ancrer an kunkolo la, aw b'o de fili la. I ye faamuya? Le Mali, l'affaire du Mali n'est pas l'affaire de technologie. L'affaire du Mali n'est pas l'affaire de l'invention. L'affaire du Mali, c'est l'affaire spirituelle. Et les Blancs sont au courant de cela. Parce que farafin de ma o faamuya. Eh, an ma Macron ye kuma la kunu wa? An ma Macron ye a gɛlɛyalen a bolo a taara min? Il est parti là où lui il croit à sa spiritualité. An m'o ye wa? Macron ma t'i jɔ formation ka bureau kɔnɔ ka taa ka taga a yɛrɛ kalifa u la. Parce que olu ka sariya la, c'est ça, c'est leur spiritualité. Tout le monde revient à sa spiritualité. Les gens reviennent à sa spiritualité. Parce que fɛn bɛ laban diɲɛ kɔnɔ, ça, c'est la loi de divine. N'o ye Ala ta ye, o de bɛ laban o. Mɔgɔw bɛ na, u bɛ taga, mɔgɔ bɛ balo, i bɛ sa, don bɛ na, don don wɛrɛ bɛ na o kɔfɛ. Mais la seule chose qui est omnipotent, ça, c'est la loi divine. O de la kunun, a ye Macron ye, a taara d'u ka temple kɔnɔna la, u ka formation kɔrɔ la, ka t'i sara ka formation na. Parce que olu ka diɲɛ, olu ka dugu la, o de ye divine ye. Ne bɛ k'a fɔ aw ɲɛna, aw ka dugu ye sayibaw ka dugu de ye. Donc ni mɔgɔ mɔgɔ y'i kulonkɛ la, i datugu bɛ ci kɔnɔ. Wa u ma ban, ils sont pas finis. U bɛ dɔw bɛ tubabuw de bolo maralen. Wa u bɛ na. U bɛ nalen jamana in kɔnɔ, Ala tɛmɛ. Wa a bɛ kɛ an ka tile la ni Ala y'an simaya. Dès que leur pied va tomber sur la terre du Mali, aw bɛna ye Mali ko bɛ k'aw bolo, i b'a fɔ ko ni san finna, ni san nana, a b'a fɔ n'a ma kɛ a ka si bɔ n tigɛ kɔnɔ. Donc l'affaire de notre nation est sérieux. Donc o de la, mɔgɔ mɔgɔ y'i kɔ da a kɔ la, a bɛɛ datugulan bɛ to a kɔnɔ. O de la Mali filɛ nin ye, Assimi Goïta mɔgɔ kelen a bolo filɛ ka jamana 40 kɔ k'a bɛɛ minɛ, k'a bɛɛ bati, k'a bɛɛ humilier devant Dieu et le monde. Donc au kɔnɔna la sisan, l'administration de Kidal, le gouverneur, le représentant de l'État et le chef de rébellion de la même ville en fuite sur les RS conséquences, le gouverneur a été interpellé pour enquête. U bɛ boli la. Ja ja ja, Kidal kɔnɔna la, Mali gouverneur min sigilen bɛ Kidal kɔnɔna la, c'est lui-même qui est le bandit de Kidal. I faamu? Ale ni chef de rebelle, ale no u b'a fɔ ma ko rebelle ka patron kɔrɔ, c'est que moi, je crois pas s'il est toujours le chef de rebelle. Alors de bɛ communication kɛ. Donc maintenant an bɛ kuma la heure min na, et le chef de l'ex-rebelle de la même ville en fuite sur RS et RS et conséquences, le gouverneur a été interpellé pour enquête. Donc gouverneur wulila k'a ka nin ɲɛfɔ, parce que nous sommes un pays de droit. O de la ni ne ye mɔgɔw ye k'u kanto ko droit de l'homme, droit de l'homme, ma an bɛ kuma la heure min na diɲɛ kɔnɔ, maa tɛ diɲɛ kɔnɔ maa min bɛ ka droit de l'homme suit ka tɛmɛ Mali kan. C'est-à-dire le monde doit prendre l'exemple sur le Mali. A y'a ye, Mali ye nin kɛlɛ kɛ ka ban, an m'u ye ka taga mun bɛ ka kɛ Gaza, u m'a ɲɔgɔnna kɛ. Mali ye nin kɛlɛ kɛ ka ban, an ma muso ye ka bugɔ kɛnɛ ma. Mali ye nin kɛlɛ kɛ ka ban, vous n'avez pas vu de violence et envers nos leaders, an m'a y'aw ɲɛ la. C'est-à-dire le Mali, Mali ye diɲɛ bɛɛ de bati nin kɛlɛ in na quoi. Le Mali, Assimi Goïta a montré qu'est-ce que ça veut dire d'être un homme de grandeur. Et comment ça veut dire d'être un homme qui gouverne avec pose et confiance. C'est-à-dire, Assimi a yira k'a fɔ ko c'est-à-dire lui, c'est-à-dire, c'est un descendant des empereurs. C'est-à-dire, président bɛ ka ko dɔ de kɛ quoi. Assimi bɛ ka exemplarité dɔ yira quoi. C'est-à-dire, nin bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ san 990 tɛmɛnen kɔ quoi. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Donc ne bɔra lamɛnbagaw, ee an bɔra mun kalama sisan, an nana ye k'a fɔ ko ja ja jugu tɛ mɔgɔ la i yɛrɛ kɔ. Bana bɔlen a la, ja Maliyɛnw de Mali yɛrɛ jugu ye. Maliyɛn den jugu bɛ diɲɛ kɔnɔ, tiɲɛ de don, nkalon tɛ. Ça, c'est pas du bluff. An bɔra mun kalama, c'est à dire chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Tellement que jamana in beninen don, don o don n'an sunɔgɔra, n'an wulila, an bɛ bɔ dossier kala, dossier wɛrɛ kalama. I faamu? Mali kɔnɔ, Mali gouverneur de y'i kanto terroriste ma ko je suis avec vous à la vie, à la mort, fidélité éternelle. Eh, dit Allah, la ilaha illallah. Eh, ya Allahu, ya Dudu, ya Basiti, ya Gafuru Rahman Rahim. Un corps, un porteur d'uniforme, le gouverneur du Mali, il s'était un terroriste. Eh, eh, Allah. Bon, bon, Malien, nin yɔrɔ in na, aw bɛ n to yen, n ka kuma kɛ, parce que tuma dɔw la ne b'o fɔ, n ko ne bɛ ne ka show caman, ne bɛ segin show kan de, parce que n b'a bɛɛ fɔ. Bon, nin yɔrɔ in de la sisan, ne ko n ko ka Mali zonw minɛ o, a y'a kun ye sisan, a y'a kun ye. An tɛ to ka kanto ne Dante ma yan ko Dante, an k'an jɔ fɔlɔ Kidali ko. Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko Kidali ko n ka ni Mali zon bɛɛ ye kelen? Ne m'o fɔ aw ɲɛna? Aw ni Ala na kira cɛ, ne ma nin fɔ aw ɲɛna? Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko ka gaz mɔgɔ minnu bɛ ka ka gaz fɛnw dogo, n'o y'aw dogo, n ko c'est le même équivalent et comme Kidal? Ne m'o fɔ aw ɲɛna? Ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko c'est une, n ko mal compréhension de b'aw la, n bɛ ka nin ko in ta ka kɛ personnel ye? Il faut sortir dans le personnel, il faut regarder les choses dans leur concept. Ne bɛ ka nin fɔ aw ɲɛna, aw bolo ko kulonkɛ de don. Mɔgɔ mɔgɔ b'a ka jamana suɲɛ, foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ a tɛ se ka mun k'a ka jamana la. A bɛɛ ni subahana wa taala cɛ. Ne bɔra lamɛnbagaw, mɔgɔ mɔgɔ b'a ka jamana suɲɛ, tout homme qui vole son pays, y a rien, y a rien qui va les empêcher de faire quoi d'autre que ce soit pour leur pays, contre leur pays, pour leurs avantages. N bɛ segin kuma in kan parce que a kuma in, c'est trop profond, parce que a b'a fɛ ka zon kɛ mɔgɔbaw de ye. N'a y'i diya sonyali kɛ, ne mɔgɔ foyi tɛ ka sonyali la. Ne ko Maliyɛnw ma, ne bɛ fɛ ka sonyali kɛ na Amérique, ka Amérique suɲɛ ka taa n'a wari ye Mali la, moi je m'en bats de cela. Ne bɛ fɛ ka sonyali kɛ, taga Qatar, i ka taga Qatar wari suɲɛ ka na n'a ye Mali la, moi je m'en bats de cela. Taa Faransi, parce que nin dugu fɛn fɛn, n'i taara wari suɲɛ, i ma wari suɲɛ, parce que i taara dɔ de ta. I mɔkɛw ye sɛgɛn min kɛ, i kulosɔnw ye sɛgɛn min kɛ, u ye arayi min da, i ye dɔ de ta la ka segin n'o ye. Ne t'o wele ko zo. Ne ko de, le Malien qui vole l'État, mɔgɔ mɔgɔ n'i ye Malien den ye, ne da tɛ ka na Mali kɔnɔ, Asimi ka place dɔ di ne ma sisan, ne ka tila k'an to k'a fɔ n ko parce que n ko wari ka di ne ye, ka taga ka bɔ n sara wari kunna ka kɛ dugukolo feere ni fɛnw ye, o ye sonyali de ye. Mɔgɔ mɔgɔ b'a kɛ jamana kɔnɔ, ne ko aw ma, ani terroriste bɛɛ ye kelen. Mɔgɔ mɔgɔ b'a kɛ jamana kɔnɔ, a tigi ni terroriste bɛɛ ye kelen. Y a rien au monde qui les empêche. Ne faamu, foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ mun b'u empêcher u kana sɔli kɛ. Ils sont prêts à faire tout, et je dis bien tout, i y'a faamu, k'a k'u ka jamana la. Donc ne mana kuma nin yɔrɔ in na, n bɛ tɔgɔ nin de fɔ aw ɲɛna. Bon, i bɛ yɛrɛ ɲininka sisan ko Dante, ko ni e ye kuma min fɔ sisan, o ni gouverneur ka kɛ terroriste ye, qu'est-ce que cela a à voir? Mais a bɛ k'a kɛ fu de ya. Vous croyez que il était terroriste parce que le mot terroriste est en vogue? Aw bolo k'a tun bɛ terroriste la de parce que terroriste bɛ sanga la? Aw bolo k'a tun bɛ terroriste la de ko parce que ko terroriste ka di ya? Mais n'a tun bɛ terroriste la, il gagnait bien sa vie avec. C'était basé sur liquide, c'était basé sur l'argent. À cause de l'argent, il vend son pays. A bɛ feere ka ne feere. Donc nin yɔrɔ de la, na aw ko ka ne kulo bɛ dɔw la, parce que mɔgɔ dɔw bɛ n b'u bonya. Ne y'o fɔ n ɲɛna, n ko ni mun t'a ka domaine ye, aw b'a kɛ Ala kama, aw b'aw da b'o la. Aw tɛ ne ye k'an da don Mali ŋaraw ka ko la, n tɛ jeliya ɲɛdɔn, n tɛ ŋara classement ɲɛdɔn. Aw tɛ ne ye k'an da don foyi la, n tɛ mun maîtriser. Ne bɛ vidéoman dɔw lajɛ, ne t'a dɔn ni mɔgɔ dɔw de b'aw wele k'aw bila ka kuma, mais ne b'aw deli, ne bɛ ka kɛlɛ min kɛ quoi, ni se kana, parce que ne b'aw bɛɛ ka kuma lamɛn. A ye sabali quoi. C'est à dire, si vous ne maîtrisez pas les dossiers, il faut parler à ceux que vous maîtrisez. Sɔli bɛ jamana kɔnɔ. C'est même équivalent que Kidal. Toute forme de vol dans notre nation est de même calibre comme Kidal. A bɛɛ de kelen. Parce que mɔgɔ min bɛ gaz station suɲɛ, mɔgɔ min bɛ énergie du Mali et EDM suɲɛ, o tigi n'i ko ka marifa ci Bamakɔ bɛɛ la, a b'a kɛ Bamakɔ bɛɛ la pour que ka wari sɔrɔ. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Donc c'est les mêmes capacités. Donc le gouverneur là, mun minɛ la vocaux là, i y'a faamuya, c'est un voleur. Parce que corruption, yurugu de y'a to, il vend son pays. A bɛ ka jamana feere fɛn kelen pe de kama. A bɛ ka jamana suɲɛ fɛn kelen pe de kama. À cause de l'équipe. Donc on est là, on ne peut pas ignorer, on ne peut pas négliger les voleurs. Donc, vous voyez, ça c'est entre parenthèses pour aller de profond dans mes analyses. Il faut. Ça c'est entre parenthèses pour aller de profond dans mes analyses. Donc sans trop tarder, mais ça on m'a à la kalla. Donc Abina Aladje, le gouverneur de notre pays, qui est prêt à vendre notre nation, il dit, je code, je suis avec vous. Quand allez me terrorisme non fait, à la vie, ça y est, on y balo. Ko ale ka sariya, ale bɛ Ala kali masa maa minnu ye o ye terroriste de ye, a ye kanto ko c'est la fidélité éternelle. C'est-à-dire lui, il est contre le Mali éternellement. Donc nin bɛɛ ye yurukuyuruku de ye. Ni mɔgɔ ye jamana sɔn dɔrɔn foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ a karalen tɛ ka mun kɛ. Donc c'est très très important désormais. N'an bɛ k'a bɔ k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ k'an ka jamana suɲɛ ko k'u minɛ, a b'a kɛ Ala na kira kama aw vidéo-kɛlaw. A bɛ sabali, a kana to ka aw jɔ ko c'est-à-dire ko nin de ka gɛlɛn fɔlɔ, a bɛɛ ye kelen. Wa Mali zon bɛɛ kulo bɛ ne la. Ni mun ye den ye, bɔ i k'an sɔsɔ, ne bɛ ka nkalon tigɛ. Donc a kana to ka maliyɛn denw t'aw kunkolo la. Il faut pas essayer, n'an bɛ ka kuma an ka président fɛ, n'an bɛ ka kuma an ka faamaw fɛ, k'u u pousser, k'u encourager, a kana to ka bɔ aw zon supportera ninnu, parce que aw bɛɛ y'o de ye. Mɔgɔ mɔgɔ b'a kuma fɔ, n'i y'a sɛgɛsɛgɛ, ni zon dɔ tɛ ka mɔgɔ min balo dɔrɔn, a bɛ ka wari dɔ d'u ma. Aw zon supportera ninnu, ne dun y'a fɔ Mali zon ninnu ɲɛna, hali ni Asimi m'aw minɛ, ne Dante bɛna aw minɛ, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Wallahi billahi les aw tɛ to yen. N ka cɛ su kɔrɔ bila kɔrɔw bɛna an ka jamana suya sigilen ɲɛna, aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko wari tɛ kɔrɔba yiri la. Aw ɲɛ bɛ nin denmisɛnnin jamana nin panpanni na, aw bɛɛ b'a dɔn, aw bɛ wari ɲini, ne bɛ wari ɲini, aw b'a dɔn ko zon de don. Vous savez tous que c'est des voleurs. Munna aw b'aw munumunu zon ka sɔli kɔrɔfɛ k'a bɛna anw ta kun la? Vous croyez que anw ye dangadenw de ye? Vous croyez que Mali ye dangaden dugu de ye? Zon bɛ boliboli la ɲɛkɔrɔ, an ɲɛ b'u la. An bɛ wari ɲini na san 30, aw bolo ko wari bɛ kɔrɔba yiri la. Vous croyez que tu te réveilles le matin bonheur et devenir milliardaire comme ça? Donc avec Sabali, ne tɛ Maliko kulonkɛ la dɛ. Je m'amuse avec personne quand ça vient de l'affaire du Mali. Que cela soit très clair. Bonjour chers internautes. Le Mali Koura n'est plus comme le Mali d'hier. Il faut vraiment être fier du Mali Koura. L'armée malienne a promis de rentrer à Kidal et il l'a fait, au moment que tous les Maliens doivent rester solidaires pour libérer le pays, des personnes mal intentionnées soutenaient les terroristes et d'autres continuent toujours de les soutenir. Maliens et Maliennes, restez sereins et sans crainte, nous suivons tout le monde et nous contrôlons tout. Depuis un certain moment nous avons pris le contrôle des comptes Gmail de toutes les personnes suspectées capables d'empêcher le gouvernement de transition d'accomplir sa mission de libération du pays. Et comme vous le savez, nous avons commencé le nettoyage depuis un certain moment et avec des preuves à l'appui. Sachez une chose, chaque chose arrive en son temps et en son lieu. Comme Kidal a été libéré, aujourd'hui, c'est le tour d'un traître que nous suivons depuis très longtemps, c'est un cadre du Mali et plus précisément de Kidal. Comme c'est un ennemi de la nation et que l'armée a récupéré Kidal, nous avons décidé de vous prouver qu'il a trahi son pays. Il s'agit d'un appel téléphonique entre le colonel Fodé Malik Sissoko qui est le gouverneur de Kidal, et le président du CSPPSD, c'est-à-dire le chef des terroristes le nommé El Gaba Sagintala. Maliens et Maliennes, comment se fait-il qu'au moment que le Mali est en train de retrouver sa souveraineté territoriale, le gouverneur de Kidal se permet de donner de l'espoir aux terroristes? Eh bien nous n'allons pas laisser un seul traître parmi les Maliens, il y a un seul cas. Celui qui ne restera pas avec le Mali est considéré comme un ennemi de la nation et il assumera les conséquences de sa trahison. Écoutez leur conversation. Allô? Salam alaikum. Salam alaikum, très grand-père et cher ami. Oui, comment allez-vous? Ça va, vous allez bien? Ouais, تبارك الحمد Vraiment, je لله me, ما je شاء me الله porte, je me porte très bien. Wallah, je me porte أيوة très bien. الحمد لله Vraiment, الحمد لله vraiment. C'est l'essentiel. Voilà, C'est c'est pour l'essentiel. vous rendre compte, c'est pour vous rendre compte que je suis très bien arrivé. أيوة الحمد لله c'est important. Je suis là. Je suis avec vous à la vie, à la mort, fidélité éternelle. Je suis إن شاء الله avec vous. Merci. Vraiment, je suis Merci. Avec vous. Les ministres ont refusé à Merci ce que je beaucoup. Vienne. J'ai dit, je viens, je viens, je viens et je viens. Vraiment, je ne vais pas abandonner Ah la oui, tout à population. Fait. Tout à fait. Voilà. Tout à fait. Maintenant, pendant mon séjour, j'ai pu régler la situation du deuxième groupe là. Ah, Le deuxième groupe là. Et je vous ai dit que je oui. Passais pour... parce que quand il m'avait dit que si je pouvais chercher certaines pièces pour le deuxième Quelqu'un groupe. Qui. Donc, on a trouvé, maintenant, ils ont réparé le deuxième groupe. Maintenant, l'énergie a deux groupes maintenant opérationnels. Donc, ce qui fait que, c'est-à-dire que si un groupe est fatigué, l'autre groupe peut prendre le relais. Et donc, à Très cette bien. Situation-là, on peut partir pour 2 ans sans problème. إن شاء الله. إن شاء الله. Parce que avec un seul groupe, c'était pas suffisant, quoi. Parce que si c'est gâté, donc il faut attendre encore des tracasseries. Oui, tout à On a fait. Fait 2 mois avec des problèmes d'électricité. Maintenant, c'est bon. On a deux groupes maintenant qui sont opérationnels. Si un groupe est fatigué, l'autre groupe prend. On ne va pas attendre à ce que l'autre groupe soit carrément gâté, quoi. Voilà. Ok, c'est bien. Maintenant, je sais qu'on a décidé, le gouvernement de transition, les bandits de transition, là, ils Wallahi. Disaient qu'ils vont fêter le 22 septembre. Tout ce qui est s'organise aujourd'hui, nous nous sommes contre. Donc, Ouais, toutes moi, je les ne ferai pas. Organisations, et, Je maintenant, il le n'y a dis pas de depuis fête, il n'y maintenant. a rien. Je le dis. Tout est statu Non. quo jusqu'à le nouvel ordre. Non, je ne le ferai pas. Je suis derrière vous à la vie, à la mort, fidélité éternelle. C'est Je ça. ne le ferai Je pas. comprends. Non, Je non, ne ferai je pas. N'ai pas douté de ça. Je doute, Non, non, je non, non, doute non, pas je ne de ferai ça. C'est pour t'informer seulement Hein? qu'il n'y a pas aucun Voilà. mouvement. Les jours du 22 Ça, septembre, non. c'est comme les jours du 23 septembre, les Non, 22 non, non, non. octobre. Du tout. Tous les jours de l'année sont les pareils jusqu'à nouvel ordre. Très bien. Moi, j'ai même appelé, quand je suis arrivé, j'ai appelé le commandant Batfar pour lui dire qu'il n'y aura pas de festivité de 22 septembre. Moi, il n'y aura rien. Donc, on va rester Tout statu à quo. fait. Il n'y a On va rien. faire le travail. Moi, je vais faire mon travail ici. Il n'y a Tout rien. ira bien. Même, Rien ne sera. Et puis, il rien, faut ça bien va, les faire comprendre que s'ils essayent de faire une prise d'armes ou des trucs de ce genre, nous, on va rentrer sur le camp de Batfar. Non, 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 je l'ai appelé même pour ça. C'est comme si vous m'avez dit ça. خلاص. Moi, je vais demander à خلاص. Je l'ai même convoqué dans mon salon. Ok, très bien. Très bien. Non, parce que C'est important. mon frère, mon ami, je vous dis, Wagué, non, Wagué est mauvais. Bah, Wagué est mauvais, Sadio est mauvais. C'est pas Vraiment. Seulement Wagué, tous ces cinq-là, ils sont mauvais maintenant pour nous, ils sont Non, mauvais, c'est mais des lâches. Je te jure. On a Wallahi. Confiance en eux au tout début, finalement, il nous a trahis tous. Donc il nous a fait, il nous a fait à faire la Tu vois guerre, que la, tirer, tirer, etc. Tout ça là, c'est à cause d'eux. La dernière, la Donc, a ye nin yɔrɔ a jɔ, a man jɔ yan dɔɔni. Ça c'est parce que révélation ba de bɛ nin yɔrɔ in na. Cɛ, ne y'a fɔ aw ɲɛna, maliyɛnw, e cɛ, aw sabali, jamana in, c'est sacré. Ii, c'est sacré. Bon, a ye a non, ne kɔni tɛ, aw kɔni tulo bɛ vocal la. Moi, je ne fais que mon analyse basée à ce que an bɛɛ bɛ tulo bɛ mun na. Danke ne fait que son analyse. Terroriste ye kuma dɔ fɔ qui est très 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 pertinent. A y'i kanto ko on les faisait confiance, mais ils nous ont trahis. On les faisait confiance, mais ils nous ont trahis. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, ni kun y'a olu kun bolo ko sɔrɔsi duuru ninnu bɛna jamana ta de ka a c'est à dire bɛɛ ye mun ɲɔgɔnna kɛ Mali kɔnɔ, quoi. Tu sais, ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko l'affaire de terroriste là, c'est de l'affaire le plus foutieuse du monde. Ne ko aw ma n ko fɛn fila de bɛ diɲɛ kɔnɔ, wari bɛ fɛn min na ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan, o ye ka furakisɛ feere. paracétamol ninnu ni aw bɛ denmisɛnninw ye ka furakisɛ minnu ta tan, et puis tous les médecines, tout ce qui est médecine, que ce soit k'a ta k'i su, que ce soit k'a ta k'i furakɛ, ça c'est de l'argent qui n'a pas de limite. N bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna n ko o de la Covid créera. Wari bɛ fɛn min na ka tɛmɛ o fɛnɛ kan diɲɛ kɔnɔ, o ye guerre de ye. Donc la guerre, c'est très profond, c'est très fructueuse. Wari bɛ komi marasi, wari bɛ komi san mana na. Donc olu bolo ko sɔrɔsi duuru ninnu, olu bɛna Mali kɔnɔ, a bɛ hakɛ to, tɔw nana mun bɛɛ mun ɲɔgɔnna kɛ ka kɛ komi u bɛ kɛlɛ la, mais u tɛ kɛlɛ la. Donc u bolo ko sɔrɔsi duuru ninnu bɛn'o de kɛ. Donc ko olu bolo ko u bɛna o de kɛ, ko ils les ont trahis. I faamu, ko ils les ont trahis. Donc o la sisan u b'u jɔ ko ni 22 septembre ko n'a ko k'a bɛ fêter Mali kɔnɔna la, k'u bɛ don, k'olu bɛ guerre wuli Mali kɔnɔ. Mali kɔnɔ gouverneur min bɛ yen n'ale kan k'i jɔ ka jamana supporter, ale y'i kanto k'ale yɛrɛ y'a fɔ ko fête tɛ kɛ Kidali kɔnɔna la. Jaja Kidali fête ko baliya Mali kɔnɔ, sɔrɔsi porte Mali porte d'uniforme yɛrɛ de b'a kɔfɛ. Donc pendant toute cette année, notre pays est pris en otage. Mais a y'a ye fɛnɛ groupe la, u bɛ ka taa groupe di terroristes ma fo ka kɛ groupe n'a remplacement. Mais anw bɛ kuma la hali min na, hali bi, hali kuma bɛ yɔrɔ min na bi, courant tigɛlen don Mali kɔnɔ il y a 2 jours. Mun na? Parce que n'o de fɔ ɲɛna n ko on ne peut pas négliger l'affaire de corruption. N bɛ to k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna n k'a ye sabali, a k'aw jɔ ko parce que ko sacrifice ba min tun bɛ ka kɛ courant ko la, ko guerre de kun don. Ne ko aw ma n ko l'affaire du courant n'a rien à voir avec la guerre de Kidal et Kidal. Notre président, c'est un homme responsable, parce que aw b'aw to supporter la fo aw b'aw yɛrɛ datugulan cɛw kɔnɔ qui n'est pas du tout intellectuel à votre part. Ne ko aw ma n ko le budget de chaque département dans notre pays est voté chaque année. Est-ce que aw bɛ ka kuma in kɔrɔ faamuya? O kɔrɔ, ne dan tɛ sisan, ne bɛ baara kɛ gouvernement kɔnɔ, n'u ko sisan ko ne ka n janto worobinɛ bɔyɔrɔ la, ne ka worobinɛ bɔli ji wari a bɛ ta ka di ne ma depuis san ma ban. Depuis novembre, budget bɛ kɛ. Budget bɛ kɛ pour 2024. Donc ne ka ji bɔyɔrɔ département wari, ne bɛ na ni wari min ye k'a yira président na, a b'o de ta ka di yan. Mais n'a ma fɛn fara k'a tɛ fɛn bɔ a la. O de bɛ kɛ Mali département bɛɛ la. Est-ce que a bɛ k'a faamuya? Donc n'aw tora k'aw jɔ anw ma ko c'est à dire ko non non non, i b'a dɔn, wariw tun bɛ ka taga don marifaw de la, mun tɛ se ka ɲɛfɔ, o tɛ tiɲɛ ye. Notre président, c'est un homme responsable. Assimi ne mange pas ses mots. Assimi y'a fɔ maliyɛn den bɛɛ ɲɛna ko Mali kɛlɛ wari, ko a si ma bɔ foyi la, ko c'était nos impôts. Il a été très clair. Jamais de la vie, notre leader est sorti de dire que j'ai pris l'argent qui devrait être injecté dans l'EDM et injecté ça pour la guerre. Il n'a jamais dit. A m'a fɔ, n'a kun y'a kɛ, a tun b'a fɔ. Donc, n bɛ k'a fɔ ɲɛna, an ka jamana kurantigɛ, c'est tout à fait de volonté politique. Ne y'o de fɔ aw ɲɛna. O de la n k'aw ma, on peut pas cacher les voleurs qui sont en train de faire s'ouvrir notre pays. Hali ni ba de don, a kan ka minɛ. Hali ni fa de don, a kan ka minɛ. Hali n'a bɛ ka du bɛɛ de balo Mali kɔnɔ, a kan ka minɛ. Hali n'a tigi ka baara bɛɛ kɔlɔnsen Mali kɔnɔ, a kan ka minɛ. Et être humilié devant Dieu et le monde pour que ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ diɲɛ kɔnɔ. Bon, o n'i y'a ye, courant ko, courant tigɛ, ka jamana bila désastre la, ka problème créer jamana kɔnɔ, toute cette structure là est faite pour supporter le terrorisme. Ne ka kuma tɛ, aw yɛrɛ tulo b'a la. Donc nin ye Mali sɔrɔsi de ye qui déteste notre pays, qui déteste notre État. O ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka sɔli kɛ Mali kurantigɛ, mɔgɔ mɔgɔ y'a dɔrɔmɛ kelen kɛ, a bɛɛ terroriste. Je mets quiconque au défi. Aw bɛ tila ka ne ka kuma segin ne ma o. N'o de fɔ aw ɲɛna, n ko ne bɛ so kɔrɔ de kɛ yan. Ne bɛ n sigi yan ka so kɔrɔ de kɛ. Parce que mɔgɔ Ala y'an da, a m'an ka hikmaw kɛ kelen ye quoi. A m'an ka dɔnniyaw kɛ kelen ye. Aw bɛ to émotion de la. Moi, je, ne ye émotion tigɛ ka bɔ n fari la maintenant. Moi, je deviens émotionnel à cause d'une seule chose. Ni n ka jamanadenw bɛ sɛgɛn na, o de bɛ émotion kɛ ne la. Mais ka kafiri minɛ, o tɛ, o émotion tɛ ne la fo ka diɲɛ wuli. Aw bɛ tila ka n ka tiɲɛ segin ma. Mali kurantigɛ, mɔgɔ mɔgɔ ye dɔrɔmɛ kelen don a wari la, a bɛɛ terroriste. A bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. Que ça soit à essence feerela o, que ça soit à citerne tigi o, que ça soit à bazin feerela o, que ça soit à ji feerela o, que ça soit à baarakɛla o, tout homme qui a mangé un franc dans l'affaire de l'EDM, c'est des terroristes. Je mets quiconque au défi. A bɛ tila ka kuma segin ma n'an bɛ Ala k'an si ma, a bɛ k'aw sigilen ɲɛna. La dernière fois, ils ont été me barrer le chemin à l'aéroport. À l'aéroport, ils n'ont pas voulu que j'embarque. Tu t'imagines? La dernière fois. Bon, Ah oui, maintenant, c'est sûr. Donc cette situation-là, j'ai géré ça avec Djibril, le chef de bureau de l'enregistrement. Bon, il faut faire mon MOP, mais il ne faut pas que tu donnes ça à tes gens là-bas. Il ne faut pas que personne le sache. Il faut même qu'il Djibril lui-même qui m'a envoyé sur mon WhatsApp. Oui. Bon, donc, donc l'aménagement, c'est quoi? C'est pas l'ONU. Ne m'a failli, moi, Dieu bel Mali Kele. Dieu bel Mali Kele. Djibril, c'est quelqu'un de l'aménagement. Donc l'aménagement fait partie du terrorisme du Mali. C'est pas Mehdi. C'est le gouverneur de Kidal qui est en train de voir tout. Donc le flot est trop profond. Le flot est trop profond. Maliens, ne wari nadi. Warte korba yirila. L'argent ne grandit pas dans l'arbre. Il faut ancrer ça dans votre tête. Il faut qu'on mette fin aux corruptions dans notre pays. C'est, n'était Kidal là-haut. Kidal t'es ça. Eh, ala, n'habita Kidal, et ça, c'est le mobile ça. Kidal tourne mini wartik. Tu peux pas faire la guerre sans l'argent. Le problème, c'est de corruption. Avec un foko Kidal, avec un foyer, un warchouin. Avec la, avec, on peut pas supporter la guerre sans l'argent. Ama Zelensky qui fournissait la guerre de l'Ukraine? C'est pas les États-Unis, c'est pas l'Europe. Avec quoi? C'est pas avec l'argent. On ne peut pas créer de flots dans notre pays sans le voleur. Nous, les gens qui volent des milliards là, vous croyez qu'ils vont s'asseoir et regarder l'État? Il faut créer des anomalies pour qu'ils puissent continuer à faire du vol. Ni ma guerre créée, il va soigner quelque chose. Quelqu'un qui fait 2 milliards par mois, il y bat. Nous, on va terroriste supporter, on supporter. Eh, Frafia, eh, tu Frafia, bana, la ilaha illallah. C'est pas possible. Tout homme qui fait 2 milliards par mois qui vole, au cas la délite d'or, n'a les fatiata. Aba foko ala ka balaw de wuli jamana kono. Parce que tant que balaw be jamana kono, o tigi be balaw jamana jamana ɲɛmɔgɔw minnu kan k'ale minɛ, olu ka concentration a bɛ kɛ kɛlɛ de kan. Tant que olu concentré le kɛlɛ la, ale bɛ se ka ka soli kɛ. C'est ça. Donc n'a ko ko an ka EDM kuma dabila, aw t'a dɔn ko kɛlɛ ye fɛɛrɛ de ye. EDM ye guerre in de ye. L'EDM est équivalent de Kidal. A bɛɛ n'a la kira cɛ. EDM dɔrɔn tɛ dɛ. Tout lieu qui a de l'endroit de vol a bɛɛ bɛ ka guerre in supporter. Et tous morturent cette guerre. Donc, ni aménagement de Datouna Tuna Akono, aménagement de Mali terroriste là-bas, le terroriste du Mali, c'est un porteur d'uniforme. Le gouverneur de Kidal, il est l'un des plus purs que la terre n'a jamais existé quand ça vient du terrorisme. Ouais, lui, il n'est pas seul. Abina la guerre, militaire même nanina, Dantala. Eh, t'es mort au fond, ça. Ne connais pas la déli, à la kato, asimingou menekoufa. A ko minɛ an ka taga an jɔ omnis stade omnis Modibo Keita kɔnɔ a ka marifa ca bɛɛ la u bɛɛ ka faga i n'a fɔ Modibo Keita a tɔgɔ Musa Tarawele mun ɲɔgɔnna kɛ. C'est-à-dire à un moment donné il faut que ninnu ka faga de. N'i ma ninnu faga i mana taa ninnu bila kaso la, tu les as donné feu vert. Ni ninnu bila kaso la i ye hɛrɛ de k'u ye o. Wallahi n'i ma ninnu faga i ma foyi kɛ a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Directement j'ai embarqué. Tu as vu ça? Oui, oui. Ils n'ont pas voulu que je vienne à Kidal. J'ai dit, moi je viens à Kidal, Kidal c'est ma famille. Je viens à Kidal. Ouais. Demain je viens. Ouais. C'est ma famille. Ah non, je ne vais pas faire Kidal. Hein. Ah non, je suis là. C'est vrai. Et voilà. Les gens pensaient que moi je n'allais pas venir. Mais est-ce que vous me connaissez? Jamais. Non. Wallahi. Ok. Non, c'est ce que j'ai dit. Je suis derrière vous. Je suis derrière vos grands. Je sais. Merci vraiment. Merci. Merci. Avez-vous écouté? À vous de juger, ce traître ne sait pas que le Mali n'a pas besoin de ça? Ce traître ne peut pas rassembler, mais, Il se permet de diviser sur du faux? Il encourage les ennemis de la nation et pourquoi? Monsieur le gouverneur, êtes-vous malien? Ou êtes-vous un terroriste? Maliens et Maliennes, on vous promet de retrouver tous les traités et de vous les livrer. Kidal est une Donc ni le ye Mali ko ye wa ni ne bɛ fan bɛɛ o. Nin yɔrɔ in na, an bɛ n profiter ka kan da Mali vidéo kɛlaw ye. O ne y'a fɔ an ɲɛna ko ne tɛ Mali ko kulonkɛ la. Quand ça vient de l'affaire du Mali, mɔgɔ si tɛ ne terikɛ. N'i bɛ Mali supporter dɔrɔn, i bɛ kɛ ne terikɛ ye. N'i tɛ Mali supporter, k'i b'a essayer ka to ka i ci an ka gouvernement na, i ne tɛna bɛn o la. Voilà, ne ni mɔgɔ si tɛ bɛn o la. C'est à dire, nkalon kan ni tiɲɛ don, je suis avec toi, mais nkalon kan, n t'a la dɛ. N'i y'a la dɔrɔn, vraiment, n bɛ bɔ k'i i i i i yira diɲɛ na. Je veux pas jouer ce petit jeu. Notre pays, c'est tout ce qu'on a. Ala t'a bolo a la, foyi t'an bolo n'an ka jamana tɛ. Donc c'est très très important an ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement b'an bolo, c'est des hommes responsables, c'est des hommes responsables. Donc mɔgɔw tɛ mun dɔn, mɔgɔ mɔgɔ bɛ i ka kuma bɛɛ écouter don. Tout est sur écoute, tout est sur écoute, i ye faamuya? Donc surtout n'i ye mɔgɔba ye, i b'a fɔ k'an yɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw, tout est sur écoute. Donc n'a b'i bolo ko i bɛna don jamana in kan ni basa bɔrɔ ye, i sola, i ma se dɛ, i sola, i ma se, i ye faamuya? Voilà, mɔgɔ mɔgɔ bolo ko ninnu bɛna jamana janfa, bɛɛ y'a ye k'a fɔ ni jamana janfa kun don, u tun bɛ Kidali janfa, u tun bɛ Kidali feere, parce que il n'avait que si c'était l'argent qui était leurs ambitions, Kidal, c'était la meilleure chose. Ne ka kuma tɛ, c'est le chef des rebelles même qui a dit qu'ils nous ont trahis, parce que olu bolo ko u bɛna fara olu kan ka jamana ta k'a feere, i n'a fɔ ko tɔw ye mun ɲɔgɔnna kɛ e faamu. Donc voilà la réalité devant vos yeux. Bon, nin bɛ cogo min na, CEDEAO kɔnɔna jamana bɛ ten cogo la, ONU kɔnɔna jamana b'o cogo la, Mali kɔnɔ jama b'o cogo la, Mali kɔnɔ domaine bɛɛ la, a jama b'o cogo la. Ni san 11 kɔnɔ, mɔgɔ minnu ye nin guerre in nɔrɔtiri, u b'u bolo da bɛɛ kan. Parti ye k'u tɛna téléphone ni fɛnw ni cɛ k'a a bɛɛ information bɔ a kɔnɔna la, a bɛɛ bɛ ka analyser, wa a bɛɛ bɛ bɔ ka di an ma kelen kelen, un à un, dent pour dent et pied par pied, i ye faamuya? N ko bɛ bɔ ka nin d'aw ma walasa su kana kɛ su janba ye. Makɔnɔ fɛnɛ ka su kasikan bɛ n bolo, n bɛ tila ka n da o la. Nouvelle baden bɛ n bolo ka d'aw ma bi, mais n bɛ n bɛ fɛ ka kuma nin de kan précisément, particulièrement maliyɛnw ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ye jamana in janfa, i bɛ minɛ. Donc nin yɔrɔ in na, je crois que je peux dire à la population malienne avec fierté et avec pèse et avec fierté et dignité, mɔgɔ mɔgɔ kun tɛ ka ne faamuya EDM surukuyuruku ko in na, a y'a faamuya sisan ko EDM ko a ka bon ni kurantigɛ ye. EDM ye Kidali le. N'i bɛ ka kule Kidali kɛlɛ nɔfɛ, n'i bɛ ka kule ko vive les FAMa, n'i bɛ ka kule ko an ka sɔrɔsiw kana faga, wallahi, n'i y'a bɔ jamana yuruguyurugu kun dɔrɔn, e kan k'i da bɔ analyse la. E kan ka vidéo min kɛ, e ka vidéo kan ka kɛ, i bɛ bɔ ni marifa kura nana, i bɛ bɔ ka marifa kura commentaire kɛ. Ni i bɛ vidéo kɛ, i bɛ se ka kuma musow ni cɛw ka kɛlɛ kan, i bɛ se ka kuma o kan, i bɛ se ka kuma. C'est à dire, il faut analyser par rapport à votre niveau. Foyi o tɛ kojugu ye o. Nous tous, on a notre audience. Mais aw kana ko kelen kɛ, il faut pas distracter notre nation. Aw bɛ sabali, ne b'aw bɛɛ deli Ala kama, aw bɛɛ ko ka di ne ye wa. Moi, je vous respecte, vous tous, mais ne b'aw deli, a kana to mɔgɔ si ka wele téléphone na k'aw distracter. Chaque fois qu'on on parle de deniers publics, c'est l'équivalent à la guerre. Il faut écrire ça, aw sɛbɛn. Tuma o tuma ni jamana bɛ ka yuruku yuruku, c'est la guerre. Tuma o tuma ni jamana bɛ ka yuruku yuruku à certaines capacités, c'est de la guerre. Donc a b'o ta k'o bila aw ka jate la, parce que an bɛɛ bɛ wele téléphone na: e Dante, an ka ɲinɛ nin kɔ sa, i b'a dɔn nin ko min bɛ ka kɛ tan. E ni mɔgɔ min bɛ kuma la, a cilen de don, parce que bi bi Ala bɔlen a la, an ka président bɔlen a la, mɔgɔ minnu lamɛnnen don ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan, aw minnu bɛ vidéo ni audio kɛ, aw lamɛnnen don ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. Mali, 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 Ala bɔlen a la, Mali dalen don aw la ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan bi. Donc aw ka baara in, c'est devant ye. Ala de kɛlen bɛ k'an bɛɛ bila la. An ka baara in bɛ komi sayibaya, anw de ye ci, an de ye cilasela ye bi, i ye faamuya? Sayiba ye o de ye, cilasela, mɔgɔ min bɛ koba lase. Aw ka baara b'o minɛn de kɔnɔna la. Aw kana aw ka baara in kɛ kulonkɛ fɛn ye. Il faut pas laisser les petits hommes vous intimider ka bɔ k'a fɔ k'aw bɛ conflit min bɛ yen, k'a b'a essayer ka aw ɲɛ ci o kan, k'a bɛna nin conflit kelen. Bon, nin y'a laban de. Vous avez vu, voilà les conséquences. Nin bɛɛ baselen bɛ fɛn kelen pe de kan: l'économie, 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 vol, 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 la richesse, la richesse. Ninnu ta kun ye mun ye? Ninnu bɛɛ kun ye sanu suyɛnnaw de ye, ni sanu siyɛnnaw de. Kidal kɛlɛ bɛɛ bɛ mun kan? Les ressources qui sont là-bas, mais plus particulièrement sanu. Combien de tonnes, combien de kilogrammes de de l'or sortaient à Kidal par jour? Ala de b'a dɔn. Donc on est o tɛ corruption ye? C'est ça, c'est des corruption. Donc mɔgɔ min bɛ taga milliard suɲɛ dun kalo kɔnɔ, o tɛ corruption ye wa? O tɛ o tɛ o tɛ o bɛɛ tɛ kelen wa? Donc an bɛ fɛ ka mun de fɔ? Ou bien an tɛ diɲɛ kelen de kɔnɔ, ou bien an bɛ an tɛ planète kelen de sanfɛ? Peut-être an tɛ planète kelen sanfɛ. Ne bɛ planète min kama, a bɛɛ ye sonyali. Donc ne tun bɛ n bolo ka d'aw ma. Ala ka jamana in kanda, jamana barikalen. Mali ka di ne yɛrɛ maliyɛnw, a bɛnna ala cɛ, ne tɛ Mali ko kulonkɛ la dɛ. Mali tɛ jamana gansan ye. A ye Mali lamɛn, a ye le président américain Ronald Reagan, a y'a ka rappel lamɛn. Maliyɛnw, a k'a dɔn k'a fɔ k'a ye jamana cogo min ye, a y'a lamɛn. I think this points to another common cultural thread between Mali and the United States. Mali has a proud and ancient history. It had three empires before Europeans first settled in what is now the United States. Yani Amérique ka découvrir, a ye lamɛn dɛ. Ala na kira. Mais cɛ, ni mɔgɔ t'i yɛrɛ dɔn, i bɛ sɛgɛn sa. C'est-à-dire avant qu'on découvert les États-Unis, yani Amérique ka mɔgɔw ka bɔ ko Amérique, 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 Amérique. Mali ye empire saba de sigi. Kelen, fila, saba. Mali ye empire saba de sigi fɔlɔ. Yani avant qu'on découvert les États-Unis. O denw de filɛ nin ye k'u munumunu tiɲɛ kɔrɔ i n'a fɔ k'an ma bɔ mɔgɔbadenw na. O denw de filɛ nin ye k'u munumunu tiɲɛ kɔrɔ i n'a fɔ ko anw t'a dɔn mɔgɔbaya jugu ye fɛn min ye. O denw de filɛ nin ye, masa min ye ala ye ka biɲɛkala ɲini n'a sen dalen to biɲɛkala kan, o dugu bɛ se ka jɔ cogo jumɛn? O denw de filɛ nin ye, dugu min ye ekɔliso créé diɲɛ kɔnɔ, dugu min ye diɲɛ mara n'a ka kan ye, n'a ka kodɔn ye, o denw de filɛ nin ye k'u yɛrɛ kɛ kodɔnbaliw ye. Ko ne ka sigi ka n da don o maralakan fɔ la, je le ferai jamais. Le Mali a créé trois empires. Pas trois empereurs, hein. Trois empires. Avant que l'Amérique soit découverte. O denw de filɛ nin ye munumunu salon na tiɲɛ dara. À cause de quoi? À cause de quoi? And explorers sailed the high seas and may even have visited America. All Americans, even if they know little else about Africa, have heard of the great and historical city of Timbuktu. Ko donc ko Amérique bɛɛ bɛ fɛn kelen dɔn diɲɛ kɔnɔ, k'an n'u tɛ foyi dɔn Afrique, ko Amérique bɛɛ bɛ Tombouctou yɔrɔ dɔn. Ko Mali ye empire saba de découvrir. Nin ye Ronald Reagan kumakan de ye. Mais yanni u ka empire saba yɛrɛ découvrir fɔlɔ, tellement le Mali était en avance. Diɲɛ kɔnɔ, a bɛ mun wele ko invention ni recherche, le Malien de fɔlɔ y'a daminɛ diɲɛ kɔnɔ, o y'a sɔrɔ Amérique ma découvrir. Malien y'a dɔn ko kɔgɔji bɛ nafa min bɛ kɔgɔji la, Malien y'a dɔn ka sɔrɔ Amérique ma découvrir. Malien y'a dɔn ko kulu, ko minerai bɛ kulu jukɔrɔ, Malien y'a dɔn ka sɔrɔ Amérique ma découvrir. Le Malien de don est un savant. Ni mun y'i jija kɛ niveau min na, i b'i ka génie recouvrir o de la. Ne sont pas de n'importe qui. A bɛ tila ka n'aw sigi ka aw t'aw jɔ vidéo kɛw ni fɛnw na k'a bɛ zon dogo yan. Ne dan tɛ bɛ yan, o bɛ kɛ ne sigilen ɲɛna. Aw tɛ zon dogo dɛ. Ni Malien bɛ fɛ ka zon dogo, i ka zon dogo, ne bɛ bɔ, a bɛɛ ye zon. Mɔgɔ mɔgɔ da bɛ zon ko sonyali ko kuma in na, a bɛɛ ye zon. Et tous doivent être interpellés. A bɛɛ ye zon, sans exception. Sans exception. Wa a zon bɛɛ ye terroriste. Sans exception. Wa a zon bɛɛ ye mɔgɔ fagala ye Mali kɔnɔ. Sans exception. Je mets quiconque au défi. Ils n'ont que du sang dans leurs mains. Mɔgɔ mɔgɔ y'a to an ka muso kelen sara projet, a bɛɛ ye terroriste. Terroriste ka baara tɛ mɔgɔ faga de ya. Qu'est-ce que les terroristes font? C'est pas de tuer les Maliens. Mɔgɔ min bɛ ka Mali kɔrɔ carburant suɲɛ, a ka baara ye mun ye? C'est pas de tuer les Maliens. Quand même, bon sang, an ka ɲɔgɔn bonya sa. Il faut qu'on se respecte. Ou bien ni mɔgɔ min ma sɔrɔsi faga, e tɛ terroriste ye de. Donc ni ma sɔrɔsi faga, i tɛ terroriste ye quoi. Donc n'i ye sɔrɔsi de faga, i ye terroriste ye. Donc o de don. Non, n'o tɛ o. Mɔgɔ min bɛ ka jamana kuran suɲɛ, mɔgɔ joli sara kuranko in na, mɔgɔ joli bɛ ka sa kuranko in na, mɔgɔ joli, mɔgɔ mɔgɔ kurantigɛ y'a to terroriste camion joli bɛ tɛmɛ, dɔɔni tɛ bɔ a kalama. C'est des terroristes. C'est des terroristes. Ils n'ont pas de différence que des terroristes. C'est des terroristes. Ils sont plus purs que les terroristes de Kidal. Parce que Kidal t'a ils sont déjà ouverts, ils ne sont pas coverés. Ça, c'est les terroristes coverés. It's meant to us a distant place. Your visit has brought both our nations closer. Et je pense que ceci nous amène à un autre point culturel commun entre le Mali et les États-Unis. Car le Mali a une histoire ancienne et une histoire dont il est fier, ayant eu trois empires avant que les Européens ne viennent pour la première fois s'établir dans ce que sont aujourd'hui les États-Unis. Les explorateurs du Mali ont parcouru les océans, peut-être même sont-ils venus jusqu'en Amérique. Tous les Américains, même s'ils ne savent pas grand-chose sur l'Afrique, ont entendu parler de cette grande ville historique qu'est Tombouctou. L'on pensait à Tombouctou comme un endroit très éloigné, mais votre visite a rapproché nos deux pays. Mali, like the United States, is a country made up of people from different ethnic and religious groups. We admire Mali's respect for diversity that is both in your constitution and in practice. Tout comme les États-Unis, le Mali est un pays qui est composé d'un grand nombre d'ethnies et de groupes religieux différents. Nous admirons ce respect dont témoigne le Mali pour la diversité, car il est à la fois contenu dans votre constitution et vous le pratiquez. Voilà. I know you're Donc, ne sont pas de n'importe qui. L'Amérique regarde le Mali comme leur mannequin. Hali ni Amérique congrès jɔcogo ye, congrès plan o ni Tombouctou misiri, a bɛɛ ye kelen. Tout homme qui peut analyser, c'est le même plan. Ni Amérique building infrastructure yɛrɛ caman lajɛ, a bɔra Mali de la. Je vous ai dit que aw ka jamana ye sayibaw, kiraw de bangera aw ka jamana kɔnɔna la. Arabuw bɛ ka taga bɛɛ crédit ta, c'est faux. Vous croyez que ce pays, c'est n'importe quoi? Aw b'a kɔnɔ ko ne bɛ n sigi yan ka kɛ mananakan fɔ ye aw aw ye yan ka taa k'a bɛ zon sutura, zon a dogobaga, a suturabaga, a bɛɛ ye zon. Tous les voleurs du Mali, ni Assimi ma aw minɛ, ni ne Dante ye fanga sɔrɔ don o don Mali kɔnɔ, ala aw mamuso kɔrɔ, n bɛ taa bɛɛ minɛ, a bɛɛ Ala na kira cɛ. Fa de don, dɔ bɛ gulɔ min dɔ ko mananakan fɔ. Des criminels réunis à cause de, pour porter des belles chaussures, ça va pas chez vous. E tɛ Maliko kulonkɛ la dɛ. Voilà, ni mɔgɔ min Maliko kulonkɛ la dɔrɔn, n'i lamɛn, Ala k'i halaki. Ni ne tun bɛ bolo ka d'aw ma sur carte kɔnɔna la. Into next time, ciao, k'an bɛn.